أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد تلي تعرف لبغا مالكنا مالكوها أنا في الباب بلا جلي ففين يبانا بي فايدة كنغا بي أولا غسانا دون بغا بلا بلا باما نتي ما دولين مالكنا مالكوها نشيك محمد كناتي نبلا جلي بعد بو فايدة كناتي لا كناتي السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أنت ما كل باشتي باش فوتي ما نعم تغفلنا كده يقف فلي بلانا فلي بغا بلا جلي. الحمد لله أما دمنا على توي بسم الله الرحمن الرحيم كصلي شايا على كركا كأننا على فلان جمعنا على كابسي آمين سني أنك كما جابي أمبامي سنورا مع مسا ودي أمبام سوي كوني سني أنك دوكما كنا بفلوك فوليسي على دم parce que muso ni muso furu la bato ka furu bonye inno mogo ba kala pour que ka kera na fara musroba no asenote tele soyin tigiya ale shindemi amba foni kone musroba ni kitabu de do akofara ye shola bayadi ko chaman daraka ni muso muyuna furala kolikote baganangulote bici de la paso ya kele marke almadi ani chapo Allah ko bici ala ubiseke ni muso ma clé ni mamuno demi ke verde hani mama sama no fien bora be taloka ta wala donc sorba nyana am foloka afo ka nyina ala fe ala ka nana ana ka ya faka amin ya rabbi sorba sira do de chien kabla ka kitabu bado gila ka datugu kabla o shola eni konate kan kitabu kala Allah akbar o koroidi sana nyeka tugu aye demseni min kanu gira tigi tigi o de ne ala do liberté la na ye wajulu ke ala de ko wolili ke aba fo gakuma foli din dingema afana fatulen kofe comme asura metruna na ay dugo chamanke ayere nana abi yoro mina odu ko son ankara mo sefulay ni ala mine ibi ala soro karamo ko musroba suko da mo muna abe la hara chugo mina yo suko da mo muna nenu tigi masigi nere kundi jana ja yoro la menika dugo ko son ni ambadi ala ka nana nya yesu ko chugo mina tigi ntala shola fe ngam taka nyebla ma ka dugo nyina fe ka dugo ka fe ni musorba sugola tumana nyafo asigilen kabako yala ako silfi yere do ye musorba ye tin ka fo ale mu faidra donc sugonga uti wonje donc ambi ale fo ame sun de la ala ka dairo neme atara ka getura min to amulo ya halibe ala ka do fara greka shola bayai ala ka du barka ala ka ambesa ko dama sefu la yambi yere fo sefu la yamba mubili ani emission follow min ke mbado anni timba mu ye koni emission intara ko sebe ay tigali ke ko sebe o bayira ko barka bila donc ambi fo kay barkata kala min baka chemana musulman ka belaje de fo ni Allah sona au bismillah le do hakila ala bi so chama fana be ambolo ya parce au kan nali kera André Chibdara journaliste bedima Shekamal Lavatijani almateri baba ambolo ya kafara monsieur Nyanka alere ko TV faida ko lati abina hanganga bla tele siraka ana ndenga dugutigi hakila ni beka camera o ledo ala sona au bismillah ledo bashi foti aula sungalo kodo sona akuma jisma soro ka onga ambo ya fanyina u fe ka au bismillah am fle baka o ni ala me baka o ambe dugo ke be ala ka besa ko dama ya ala kira horoma salli ala rasul kona to temele ko fe ayame ala to bi kono ton kono to ala to be da abebe nafake ame faka do ame nafake chukuti bon alhamdulillah ala to ka cha mais chaman bi min don o de bi kono don min bi corona na note
ala tɔgɔ a ka ca ba kelen ye dan t'a la tumu bɛ tɔgɔ min dɔn ala la mɔgɔw t'o dɔn tumu kelen tumu la dimɔgɔ bɛ tɔgɔ min dɔn ala la mɔgɔ t'o dɔn kɔnɔ bɛ min dɔn ala la adamaden t'o dɔn mais anw ni jinɛw kɔrɔnɛ jigira anw de kan donc n'i ye kɔrɔna lajɛ an b'a fɔ ko ala tɔgɔ 99 Mohamed bɛɛ bɛ e wele ko Sefula ni mɔgɔ min jɔra ne ka da la yan n'a ko Sefula ni tulo b'a la i bɛ mun kɛ i b'a laminɛ parce que i tɔgɔ don ala tɔgɔ bɛɛ ka ɲi ala tɔgɔ bɛɛ ka ɲi juguman t'a la bon ala tɔgɔ 99 jɔn tɛ ala wele n'a a fosi ye ni ala t'i jaabi Allah n bɛ fɔlɔ i ko mɔgɔ bɛ ala wele n'a ye cogo di n'a bɛ jaabi cogo di min ka di ala ye ala wele la o tɛ seliji ta dama ye o tɛ k'i jɔ k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ayi o ye jumɛn ye Sefula ye ne kun dimina e kɔrɔ ko n ti yafa i ma n nana lajɛ Sefula ye vraiment n yafara ma bi ala kama o ka di ala ye ni ne ka wurudili ye o parce que ne ye ala bonya ni n jɔra golo la n'o y'a sɔrɔ n yafara ala ka jɔ dɔ ma ala kama n ye ala sago dɔ kɛ n ye porte dɔ dayɛlɛ anw labɛnnen bɛ dugawu kalan de la parce que ne ma fɛn bila dugawu ɲɛ jamana in sigilen bɛ dugawu ni dugawu tɛ Mali ti taa ɲɛ an b'o dugawu kalan na dɔnnibagaba kɔrɔna durusila jɔli sigilen filɛ da la mais ne ni e denmisɛnnincɛ bɛ so kɔnɔ yan munna e ye ne bonya de ye i ye n bonya bon ninnu mun filɛ u man dɔgɔya mais e ye n bonya donc n fana ye e ka heure lajɛ n ko tɔ ni Sefula ye ka sigi nin waati in na n ye yafa ɲini u fɛ sɔrɔ journaliste caman nana a y'a sɔrɔ n bolo degunnen don n ko n ti a ma sɔrɔ mais cɛw kɔrɔna durusilaw filɛ salon kɔnɔ an kan ka ala de wele sa tɛri ala ka ko dɔw nɔgɔya parce que ne dan bɛ dugawu la kojugu mais ne filɛ k'olu sigilen to ka don yan ni e ye munna parce que e ye ne bonya bon ne bɛ se ka n labɛn mɔgɔ dɔ kama cogo di ko n ti yafa a ma ka tila k'a fɔ a tigi ye ko n yafara i ma ala kama n'o kɛra cɛ ye ne bɛ mun ɲini ala fɛ ko ala t'o kɛ deuxième sun a ka jugu ni mɔgɔ suntɔ sun tigɛ n'a ka baraji ye 100 ye a bɛ baraji 100 sɔrɔ e min y'a sun tigɛ e bɛ 100 sɔrɔ fɛn tɛ bɔ ale ta la bon donc o la sisan ne ka bɔ n ka so kɔnɔ yan e Sefula b'i ka so ka taga tamaro dɔ ɲini se paran ɲɛ 1 paran ɲɛ 2 paran ɲɛ 3 ka taa don e ka fɛn ka so karamɔgɔ e ka bi suntigɛ filɛ nin ye ni minɛ ne y'o kɛ mun kama ala kama tɛ o don ne bɛ se ka mun ɲini ala fɛ ko ala t'o kɛ tant que ne ye ko dɔ kɛ ala kama bon donc pour que ka ala wele min ka di ala yɛrɛ ye fɔlɔ o kɛ ala tɔgɔ 99 na a bɛ daminɛ Allahu de la Allah hali n'i kɛra Kulubali ye Allahu kɔni dɔnni kɔni bɛɛ b'o dɔn o Allahu o de bɛ adamaden tulo kɔnɔ Allahu de ye nin ye tulo awɔ nin de ye Allahu ye donc n'i y'a lajɛ Allahu de ye nin ye bon tulo lajɛ o fila min bɛ kɛrɛfɛ nin fila o de bɛ tulo kɔnɔ wo o de ye tulo wo ye Allahu n'o hu tɛ an ti mɛnni kɛ o de la n'i y'i tulo datugu i b'a mɛn ko huu o de ye huwa ala bon donc o la Allahu la n'i y'a yɛlɛma cogo cogo ala tɔgɔ 99 la a bɛ ko Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim o tuma a bɛ daminɛ Allahu la n'i ye Allahu yɛlɛma cogo cogo Sefulahi o de don o kɔrɔ ye di n'i ye Allahu ye n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ lillahi n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ lahu n'i ye nin bɔ a la a bɛ kɛ hu donc n'i ye Allahu fɔri cogo cogo a bɛ bɛn ni ala ye n'i yɛlɛmana ka taa diɲɛ fan o fan i b'i sin ala ma o Allahu la billahi ko tɛ tallahi ko tɛ minallahi ko tɛ alallahi ko tɛ Allahu n kan b'o de ma a nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 2000 ani siɲɛ 395 siɲɛ 2000
ani kɛmɛ saba ani 95 ani 5 o ye Allahu mais billahi taala alallahi taala minallahi taala tallahi taala ngo Allahu bon e k'a lajɛ adamaden hamina ko gɛlɛn mana kɛ e la e ka jogo fila kɛ jogo fila sura min ka nɔgɔ i ma jogo fila bɛ komi ni nani jɔ mɔgɔ ka da la Allahu akbar i ye tile don da la i y'a yɛlɛ da yɛlɛla i ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim kuma bɛ ni ala de cɛ e bɛ ka ne hunna minɛ cogo min na n'i ye seli daminɛ n'i ko Allahu akbar ala b'a fɔ sadaqta Allahu akbar kɔrɔ Allahu akbar kɔrɔ ko ala ka bɔ ala b'a fɔ n ka bɔ n'i ko bisimilahi rahman rahim ala b'a fɔ a y'a daminɛ ni tɔgɔ ye wa n ye barika don a ka ko in na Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin tando bi ala ye n ka jɔ ye n tando n bɛ dɔ fara hɛrɛ kan kumana fatiha aya kelen o aya kelen ala bɛ kuma ni ye o de la arabuw b'a fɔ ko as-salatu munajatu rabbaniya ko seli ye ala gundu ɲɔgɔnya de ye a bɛ komi ni ye ne ka numéro ta sisan n'i y'a digi ni ne ko alo kuma bɛ ne de cɛ o hali ni e bɛ maa 100 ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ kumana ni Konate de ye hali ni Konate di telefonitigi ba 100 sigilen don e kuma bɛ don ne ka telefoni de kɔnɔ kumana ni ko Allahu akbar baro bɛ ni ala de cɛ bon ni ye fatiha kala sura min ka di ye n'i y'o d'a kan parce que i ye Allahu akbar fɔ sisan i ye ala ka dayɛlɛ i donna k'i jɔ ala kɔrɔ o kumana i y'i ka seli daminɛ sisan n'i ye tahiyya kɛ ka salam bila e mago bɛ mun na ala banajugu b'an ka jamana kɔnɔ a wuli ka bɔ yen ala mago bɛ nafolo la di yan ala n kalanna diplôme bɛ bolo n ma baara sɔrɔ o kumana i mago b'o de la i b'a fɔ ala nin kɛ ne ye o kumana i b'a fɔ Allahu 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 siɲɛ 2000 ani 300 ani 95 ani 5 a nana kɔrɔna kɔnɔ o adadu de la ne ye ala nana n'a ye kɔrɔna mumɛ bɛɛ o adadu la o ti gansan ye ala jɔl'o kan o ti gansan ye o tuma a wurudi ten o adadu la sisan Allahu fɔ ka di mais munna an ye ya bɔ a la ni ko ya Allah ya Allah ya Allah kɔrɔ ala i ye min filɛ nin ye distance b'o la parce que bɛ ni ala cɛ ala sefula n k'a fɔ dɔrɔn sefula o de ka teli sefula min bɛ o bɛ bɔ a la ya Allah ya de bɔ a la e mago bɛ tiki taki de la o kuma Allah wallahi ni tilara i mago bɛ min na i b'a ɲini ala fɛ tigitigi ala b'a kɛ kulo wo min filɛ nin ye Allahu hu o de ye kulo wo ye n'o hu n'i y'o hu geren bɛɛ kulo bɛ geren o de kosɔn mɔgɔ minnu kulo gɛrɛla n'i n'a ma wolo ɲɔgɔn fɛ kulodimi bɛ mɔgɔ min na i n'a ma wolo i bɛ Allahu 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 ale de ye mɛnni ye Allahu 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 a sɛbɛn siɲɛ 66 parce que n'i ye Allahu hindu bɔ a bɛ bɛn 66 de ma nka Allahu bɔ 66 i ka a bila i ka sɛjolonin dɔ ɲini dɔrɔn sɛjolotigi bɛ a don nasiji nin na dɔrɔn ka to ka tulo munumunu n'a ye a bɛ tulo wo yɛlɛ a bɛ tulodimi furakɛ donc fɛn caman bonyɛnen don Allahu de don n'i bɛ seli la i b'a daminɛ ni jumɛn ye Allahu akbaru n'i ko arahmani akbaru seli ti minɛ n'i ko arahimi akbaru a ti minɛ dɛ n'i ko azizu akbaru a ti minɛ f'i ka fɔ Allahu kuma Allahu fɛnba don dɛ o bɛ kumakan damadɔ fɔ ko n'i y'o kumakan damadɔ fɔ ko diɲɛlatigɛ bɛ nɔgɔya kaburu saya bɛ nɔgɔya kaburu bɛ nɔgɔya lahara bɛ nɔgɔya fɛn damadɔ de don subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar o tuma est-ce que Allahu tɛ ninnu bɛɛ la a b'a bɛɛ la subhanallahi Allahu bɛ walhamdulillahi ala bɛ wala ilaha illallah ala bɛ Allahu akbar ala bɛ n'i ye
basmala to lajɛ bisimi jumɛn bɛ lahi bisimi lahi kɔrɔla aya minnu bɛ ni jɔn y'o godo hamina n'a bɛ dilan o dɔ ye nasurun mina lahi nasurun mina lahi iza jaa nasru lahi iza jaa nasrullahi wal fatu o kuma Allahu de sefulayi Allahu de e ka Allahu yin sɛgɛsɛgɛ ta e k'i danna ye dɔɔni ta ka a yɛlɛma cogo lajɛ n'i ye harifu bɛɛ dafa Allahu n'i ye harifu kelen bɔ a la lilayi n'i ye dɔwɛrɛ bɔ a la lahu n'i ye harifu naani bɛɛ bɔ a la hu o kuma e ka Allahu sɛgɛsɛgɛ ta ne ti mɛngɛli sɛ mɛ mɔbiliba vurubarikɛ Allahu de b'a kan mɔbiliba n'i bɔra yan mɔbilibatigi dɔ wele k'a k'o yɔrɔ jira i la ta Allahu de b'a kan wa n'o tɛ a tɛ taa donc Allahu n'i y'a sɛbɛn i ka da la siyɛ 66 66 i bɛ 66 sɛbɛnlen ye da caman na konfin ko tɛ dɛ n'i ye Allahu hindu bɔ a bɛ bɛn 66 de ma donc n'i y'o ci i ka da la a bɛ komi i ye Allahu de ala de bila i ka da la o kuma na ala tɔgɔ 99 la n'i ye Allahu ta Allahu i b'a wurudi a adadu min bɛ kuranna kɔnɔ i b'a wurudi o da la ni i yɛrɛ kamana gana du dɔw bɛ yen tiɲɛni bɛ kɛ ka caya subagaw bɛ yen ani kunnafɛn juguman bi muso dɔw la dɔw degunnen don sitanaw fɛ mais ala bɛ yɔrɔ min na sitana bɛ yan mɔgɔ dɔ bila dɔrɔn ka Allahu sɛbɛn dɔrɔn a nana kuranna kɔnɔ adadu min na n'o m'i ja a sɛbɛn siyɛn 395 siyɛn 395 n'i y'a sɛbɛn ten layi i bɛ layi susu k'o k'a nasi la yɔrɔ min bɛ yen k'a fɔ aw sirannen don ko jinɛ setanaw de bɛ yan tiɲɛnikɛlaw de bɛ yan a dɔɔni kɛ cɛncɛn na dɔrɔn i k'a yeri i k'a seri o yɔrɔ la fo n'a y'a sɔrɔ danfɛn dɔ bɛ ala bolo min bɛ se ala la m'o danfɛn kɔni fɔ ala ye fɛn o fɛn da a bɛɛ bɛ jigin ye donc Allahu ye ala tɔgɔ ye 99 o kelen n'i y'o kelen dɔrɔn ta i wasara o de la dɔw b'a fɔ ala tɔgɔ ɲuman t'i bolo non juguman bɛ ala tɔgɔ la de lemaniya de t'i la et puis adamaden dusukun ye Allahu de sɔn ni fogofogo ninnu Allahu de b'a bɛɛ kan i m'a ye tori bɛ kasi n'o ye Allah hali basa bɛ balo ni Allahu de ye donc o la n b'a fɛ ka min fɔ i ye o la ni hamina ko gɛlɛ y'i sɔrɔ Allahu wurudi nin cogo la siyɛn 2399 k'i ka hami jira ala la n'o kɛra a bɛ nɔgɔya mais mɔgɔ minnu bɛ yen ni kɔnɔna bana sidɔnbali kɛn bɛ ka u degun n'i y'a ta cogo fɛn o fɛn na nɔgɔya tɛ yen kɔnɔdimi gɛlɛn b'o la degun wɛrɛw b'o la kɔnɔna bana bɛɛ e ka Allahu sɛbɛn 395 jiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko lemurukumuni e ka lemurukumuni ladɔn ɲini ka tɔmɔnɔ lili fana ɲini tɔmɔnɔ ye jiri ye a tɔgɔ sɛbɛnnen don kuranna kɔnɔ o kumana tɔmɔnɔ lili ɲini n'i ye tɔmɔnɔ lili ɲini dɔrɔn i ka o ni lemurukumuni ladɔn in tobi k'a di banabaatɔ ma kɔnɔna joli de don fogofogodimi de don biyɛndimi de don a tigi kɔnɔ bɛ fununbana de don fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ taga kɔnɔbara la Allahu y'i nasi d'a ma ni nin jiri fila ye fo n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ ala bolo a bɛ dɛsɛ min na Allahu de ye fɛn bɛɛ bonya hali maka n'i bɛ seli i b'a fɔ Allahu akbar n'i ye kimiri minɛ sami Allahu liman hamdahu kimiri minɛ fana na subhana lahi walhamdulillahi o bɛ fɔ kimiri minɛ na subhana rabbi alizim
kumana ni te da subhana rabbiyal a'la donc wa bihamdihi Allahu ti olu kolola la mais abebi ta jo Allahu kilinka Allah wala doba fa subhanallahi daimul kalimu subhanallahi al-malikul qudus subhanallahi al-aziz jabbar subhanallahi al-mutakabbir subhanallahi al-khaliq subhanallahi razaq abai Allahu indi mana ibi ijantola ala tawbi konondona adamle Allahu di mana nan ko amido Allahu kono angaramo amishia atibafiu ala kalimana da aha mais ko nati dabara ki dado ala to na sito ala aska ate se kam do ke kitabu yi ka di mo ko mo tugu yere na fami min chukum bon ajara ye ko sebe et puis abenama ibado ne ka kitabu ko nunu chama be amanoko parce que anye fatia bo tomo de fotura kata se fokatima aluma de wolodo ni wolodo mi kanga yiri mi boki ko donc on yo bedi mene ka kitabu gla manoko parce que ne rebe war bongu na ka kitabu gla kitabu bebi kla kanni donc o de la kosanna idda sera ma chominata demseni do wula ka sama an kanu baka do ka fo anga Allahu bon an yere ye c'est-à-dire ala to bi ko non ko ndo kanga livre bo o kunna na kanga bi ko non ko ndo be livre bo ango madala ni obi ko kitabula bo ko nganji ja ko ka muga nga kuma ala to muganka wali muga ni ko mbi kuma ka tiko kitabula ni ala to tandron deta o tana Allahu bola ntaro ni kanyina ngali rebi se amma ni na bon ni Allahu ye anna to do de flani Allah ni Allahu na to do bon ni Allahu chita ka do bolo la nege kono ka ado itegala yo bane de Allah eki ni jugu nye darika bi boko ko fet totama e jugu hanni jugu kera fanda ya bita donc anye a bon livre yi mais bolo ma da livre non ka folo mais ni ala sona e chesir le mecho mina amina dodima e biti ko kere la chama chama koro ni kenye ni yere anye soro e ba ki yere donc Allah ye fait bela jeledi amina a livre bo mseka fa bora ka ba yere mais ni bolo daraka amina iwele ka itadima ene ka cameraman ka anye fawye angolin tafeka awye segen kono biwala parce que ni alaka bilije clé diri makawa mako toyi ka alaka dagoshi na idele ise mi o cheka ki ko kata ambi dugo ke alaka here ka lawi alaka barka do anawla ala to bi kono nan kono ndona aflana we arhamanu we harfu wolo flade ala jeda ka jeke neme ka jeda ka neme bakele neme kemeda je kono ka neme kilindronta ko bla je kono afodi mako arhamani neme to bi kono don kono ndo bi lahara o arhamani mako be je na fulola mako be je keneyala mako be dawlala mako be jamana mako be darajala fengo fembe na bi je kono ko je kono mako bala ni pana arhamani kuna ne ma do ni na soro yoro wala Allah ale hindu debi be bi kemefla ani bi kono don kema saba ani bi saba we a hindu we arhamani bo yoro dawla albe kemefla ani bi kono don ani kono don ma komi hindu bi nyonje terma famude wodi la sungalo ina ni imako be nemena ka sungalo musaka be noya kana ta yoroja bititi ka bitito seljite ka do sokono ka fo ala nganyina sungalo musaka dia Allahu akbar ya fatiha kala sura mangadi mingadi odaka ni clara tahiyake ka salam bla araka fla tahiyake ka salam bla ni claro la astaghfirullah wurudi shekeme ka fatiha yare wuludi keme flani bi konondo ni konondo al fatiha katabla wala do nana keme flani bi konondo ni konondo afo ala nganyina sungalo musaka dia hanni bi bamako be ka sukoro bo billahi bisun de la iti dese Allah donc wala arhamanu mako be je na fulola mako be je dawlala mako be je darajala arhamani keledo
Konate de bi k'a fɔ an karamɔgɔ Usman Seru Madani Hayidara an b'a fɔ k'a barika da a ŋunana 26 mars kɔnɔ yan ka ŋuna Segu ka ŋuna Sikaso ni Konate ka kɔnjɔ ye mɔgɔw dabali bi ban kabi Ala ye n da n ka taa arabu jamana na n si kɔnɔ siɲɛ 2 n taara Magan sinon n tɛ arabu jamana si dɔn Faransi ninnu kɔni ko tɛ n ma deli ka se yɛrɛ parce que caman b'a ɲini k'an ka taa mais ne bolo i bɛ min sɔrɔ i faso la n'o ti i bɔ i bɛ se ka sama walita de nɔfɛ ne bɛ min sɔrɔ yan o bɛ ne bɔ parce que n'i bonya n'i faso la i t'i ɲɛ bɔ wari wɛrɛ faso bonya fɛ ne ye pɔn fɔlɔ jɔ 100 ani 25,000 a dayɛlɛli ma dogo ne ye garibu de bitigi tɛ n bolo n tɛ maa dɛli ni ne ko i ma ko ni Ala tɔgɔ woro di k'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ kana siga o la n bɛ ninnu fɔ o de kosɔn parce que dɔ kana na fɔ n'a bɛ se namuna a bɛ taa Konate min ye pɔn jɔ 100 ani 25,000 a faso la ɲinan n ye pɔnkura jɔ 300,000 ani 10,000,000 n bɛna Hayidara an karamɔgɔ Usman Seru Madani Hayidara n bɛna o de tɔgɔ sɛbɛn o kan o dayɛlɛli ma kɛ fɔlɔ faama ma mɔgɔ di yan commerçant ma n wele ka mɔgɔ di yan mais kanubaga minnu bɛ tungan fɛ karamɔgɔ n y'a mɛn i bɛ pɔnjɔ la 200 filɛ 500 filɛ 1000 filɛ a bɛ fɔ o de ma ko bonya donc o pɔn jɔra bonya kɔnɔ mais o ti wari gansan di ye ten dɛ n bɛ si ɲɛna n bɛ fɛn dɔ de fɔ Ala n dɛmɛ pɔn in ka jɔ n y'i tɔgɔ Arahamadu de ta n dɛmɛ Ala b'a fɔ pɔn in bɛ jɔ ni Ala sɔnna ni Ala jɛna n'a ye nka minnu n bolo nafolo ka sanu n'o bɛ don a la olu bɛ nin yɔrɔ ɲini k'u sekunw ci i ma donc ɲini ko n'i ye nin wurudi o la i bɛ nafolo sɔrɔ kana se ka o la Arahamanu ye nafolo di i y'a faamu mais ni Ala sɔnna kitabu min fɔra n bɛna a bɛɛ détaillé bɛ kitabu in kɔnɔ kan ka Arahamanu in ta cogo min na ka diɲɛ nɛɛmɛ sɔrɔ ka wasa lahara bɛ nɔgɔya o ne min ye halala sɔrɔ i tɛ sonyɛni kɛ de i b'a kɛ ni balola halala la don i bɛ lafiya hali k'ala bato bɛ minɛ parce que haramu bɛ maa o maa kɔnɔ tile 40 ka seli tɛ minɛ ka sun tɛ minɛ ka jaga tɛ minɛ bon donc fɛn min mɔgɔ kisi haramu sɔrɔli la don hali minnu bɛ yen n'u ka furuko gɛlɛyara Arahamanu ye diɲɛ nɛɛmɛ de n'i ko nɛɛmɛ nafolo b'a la muso ɲuman b'a la den ɲuman b'a la farikolo kɛnɛya b'a la to ka Arahamanu wurudi dɔrɔn siɲɛ 600 ani 99 ani 9 699 699 Arahamanu wurudi o la n'o yɛrɛ m'i ja to ka wurudi 111 ni tilala ka farida seli la kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔnna k'o kan n'i kɛra muso gana ye i bɛ furu sɔrɔ n'i kɛra cɛ gana ye muso bɛ d'i ma ni tin dayirimɛ sɔrɔ fiyewu i b'a sɔrɔ donc an bɛna o Arahamani a bɛ kitabu in fana kɔnɔ ten ni a bɔra dɔrɔn n b'i wele n yɛrɛ bolo bi i ta d'i ma donc komi a tɔgɔ ye di koronakalalaw sigilen don ɛriw fana bɛ yen ni Ala sɔnna n'a a kuma kɛ baasi y'aw ma an kun bɛ se ka a ɲɔngiri ta Konate an t'a ɲɔngiri kɔnɔ yanni an ka ɲɔngiri i b'a dɔn kɔfɛ i kanulen don ka da i ka karo dɔ di kɔfɛ mɔgɔ ma degun bɛ i b'a fɔ bana dɔ yɛrɛ kɛlen bɛ ka degun lase dɔ tɛ ka baara kɛ nin wagati degun caman b'u kan ka da i ka karo dɔ d'u ma u t'u yɛrɛ nafa bon degun min bɛ yen n bɛ degun in kalama kosɛbɛ mais degun in kan ka wuli cogo min na diɲɛ mɔgɔ de tɛ a dɔn degun in tɛ wuli ni mabɔ ɲɔgɔn na mɛtiri 100 ayi fɛn min bɛ na fiɲɛ fɛ n'a fɔra k'an kana maga ɲɔgɔn na ni a bɛ mɔgɔ dɔ la n'o ye a bolo da 2000 la k'o biye den ma e bɛ ban 2000 la wa ayi si ban o la ayi bon hali an bɛ fɛn minnu don an nun na tuma na farafin tɛ kɛ tubabu tɛ kɛ farafin fɛ fo ka dugukolo minɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u ti k'an fɛ fiyewu bon n'olu nana n'u ka fɛn ye k'i b'a don i nun na o u b'a dilan ka poison min k'a la k'a bila ka na e fɛ e b'o dɔn ayi t'o dɔn bon u bɛ min fana feere an fɛ yan o hɛrɛ ma dan bɛɛ i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ taa sa parce que dɔ bɛna don a nun na nin ka bon ne tulo ma o b'a bila dɔ wɛrɛ bɛna ta o bɛ ɲɛnakili nin ka bon o b'a bila bon e yɛrɛ bɛ taa sɔrɔ caman y'a ka bana yɛlɛma caman fɛ k'o bila sefula ye nin si tɛ solution ye solution ye Ala weleli de i bɛ jogo 2 kɛ
jogo fila kɛtɔ ala e min y'a dɔn ko bana in bɛ yen ka sɔrɔ bana in ma na e min ye bana in dɔn diɲɛ bannen don ala kɛlen don ka diɲɛ kasɛti turunnen k'a ban kasɛti de donnen don diɲɛ bɛ komi tele kumana e ma kasɛti kura min filɛ fɔlɔ e ma deli ka birisile filɛ fɔlɔ kumana n'a donna ba birisi filɛ mais ne min y'a ye ka kɔrɔ o kuma ne ka kabako tɛ o ala ye diɲɛ ko kɛ k'a ban a ye tile de don sisan page mana se min ma don min o de bɛ filɛ e bɔla kun de ya a kun bɛ o taara min a tɛ yan diɲɛ ko ye waatiw de mais foyi tɛ se ka adamaden bɔ dingɛ ninnu kɔnɔ ni ala yɛrɛ tɛ donc jogo fila kɛ jogo fila kɔnɔ a fɔ ala e min ye bana in dɔn k'a sɔrɔ a ma na jɔn bɛ kisi bana in ma cogo min na e min b'a dɔn k'a sɔrɔ jɔn ka fɛɛrɛ tɛ a ka di n ye a t'i sɔrɔ a ka di ne ye a b'i sɔrɔ o dama don ala n'i y'a ɲini fɛ k'an kisi bana in fitinɛ n'a balaw ye n'i ye jogo fila kɛ yahuwa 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 i b'a wurudi siɲɛ 1000 yahuwa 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 ale ala min ye bana in dɔn k'a sɔrɔ aw t'a dɔn ale ala min ye an fa adama da k'an ba hawa da k'a sɔrɔ e tɛ yen bana in nana na cogo min na ale ala min b'a dɔn a bɛ ban cogo min na ale ala min b'a dɔn o kuma yahuwa yahuwa n'i ye siɲɛ 1000 kɛ i b'i te da dugu la i b'a fɔ ala n ye sujudu bi e ye a diyara jɔn ye i bɛ sujudu bi ala ye a ma diya ye i b'a bi ala ye ni seli fana sera i bɛ n'i seli sisan a diyara e ye o i bɛ sujudu bi ala ye min ko ala tɛ yen kafiri min ko mago tɛ ala la n'o donna saya sigara la o bɛ sujudu bi ala ye par la force mana sujudu bi ala min ye a diyara ye a ma diya ye ala n ye sujudu bi e ye ala n kisi bana in ma an kana mɔgɔ ni tilar'o la dugawu kɛ i yɛrɛ ye bana in yɛrɛ dama tɛ papiye ko b'a la i mago bɛ papiye de la i mago bɛ furu de la i mago bɛ denko la i mago bɛ fɛn o fɛn na i tɛ da dugu la fɔ ala sujudu bɛ bi e ye a diyara sujudutigi ye a ma diya ye a bɛ bi ye ala ni sujudu b'i ye n mago bɛ nin ko in na walahi i ti bɔ i nɔ na ni ala m'o kɛ n bɛ se ka o di kɔfɛmɔgɔw ma u degunnen don kosɛbɛ mais dekun yɛrɛ 24 bɛ an ka fana parce que anw ti mori ye ko an sigi bɛ moriya kan bon olu fana bɛ fayida minnu ta aw ka telew fɛ nin ye Konate ka fayida ye karamɔgɔ n ye ka fayida kɛ n ka papiye ko nɔgɔyara karamɔgɔ worosɔgɔnin filɛ mais n'a fɔra ko worosɔgɔn dilaw tɛ se ka bɔ kɛnɛma ka na worosɔgɔ ci woro ɲiminɛw ma woro nege b'an fa donc olu kɔni koronnen don mais an fana ta ye an koronnen don fana tellement faamu de parce que mɔgɔ min bɛ taa ci kana d'i ma donso min bɛ taa kungo kɔnɔ ka sogo faga n'a fɔra ko yɛrɛ ti kungo ye a ɲɛ na naji ti kɛ na la dɛ donc an kɔni an bɛ dugawu kɛ bana in vraiment ala y'a jira an na ko a bɛ yen sa ala tiɲɛ yɛrɛ la an y'a dɔn i bɛ yen ma bana in taga ten sa teri minnu fana bɛ mɔgɔw ni tandenw ci an ma aw minnu bɛ fayidaw jouer télé la aw sababu la u ka se k'a dɔw ci an ma n'o tɛ ko ɲagamuni de dɔɔni ala k'an dɛmɛ ala ka barika don an n'aw la ni ala kira hɔrɔma ye sali ala rasuli ok an b'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ ka bi ani mamadu konate de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye fayida morikɛ ye an tɛ ɲin'an kanubaga bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fami ayidara la an tɛ ɲin'an ka siribukɛ yɛrɛ kɔ siribu suwala baya hedera an b'a fɔ k'aw bɛ foli bila a ma a b'i ka émission filɛ kosɛbɛ wallahi a n'a dɔgɔnin Tyson n b'a fɔ bɛɛ b'a filɛ ala ka hɛrɛ k'an ye hali bi ala ka barika don an la ni ala kira hɔrɔma ye sali ala an tɛ ɲina Aminata Ayidara kɔ jelibugu kɔnɔna an ka foli b'aw la an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛɛ diɲɛ wagati ma.